radio sababu kanbagaw aw ni sɔgɔma a tulo bɛ aw ka radio so mandi la min ye Royal FM sababu ye kanbagaw nɛgɛ kaɲa 8 o tana gosira anw fɛ yan waati kelen filɛ ni Musa a jɔne ale ka modula ni waati in na a ka denbaya la kanbagaw o waati kelen fana o bɛ sɔgɔmada in na kunnafoni o lase waati o ko fɔ aw ye Mali sago bɛɛ ɲini ka kɛ a ye n'o tɛ a sago kɛra ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ Paul Henri Daminba a ka directeur de cabinet Serge Thierry ale ni délégation ba tun bɛ kunungo colonel Assimi Goïta fɛ yen ko jamana fila ka tigɛ di ɲɔgɔn ma nin tɛ jugu sago ye fiyewu kunnafoni di kɛra kunu DIRPA jɛkulu min ka baara ɲɛsinnen bɛ kunnafoni dili ma Mali sɔrɔdasiw ka kow la ale ye laseli kɛ kunu k'a jira k'a fɔ ko Faransi nɔ kan ka minɛ a nɔ bɛna minɛ kama sɔrɔ min fɛ ko a ye maliyɛn dɔw faga ka t'o don dugu jukɔrɔ ka tila k'u bi i sɔsɔ o kumaw la Imura kɛ min kɛra tile fila in na Arabi Saoudite maliyɛn minnu tun bɛ yen ani larabu dɔw ye ɲininkali kɛ Macky Sall la ko a bɛna la Imura la n'o ye tiɲɛ ye k'u filɛ ni alikaba kɔnɔ k'a ka a fɔ ko ka Mali embargo wuli Burkina Faso an b'a ladɔnniya k'a fɔ CEDEAO ko o tun ye kalo ni tile min filan kunna tile 25 di ko san'o cɛ k'u ka laseli kɛ ka sanga kalafili nata in na ma Burkina ni Laginɛ bɛɛ ko Laginɛ yɛrɛ ko ka a bɛ taara cogo min na k'olu bɛ ni sen bɔ CEDEAO ko yɛrɛ bɛɛ la ninnu sɔgɔmada in na an ka dɔnkiwari filɛ dɔnkiwari min ni Karim Sebe bɛna lase aw ma o la an bɛ dugawu don kɛ an yɛrɛ ye bi ye tarata ye tarata lɔhɔrɔma Ala k'o di aw ni ne ma Mali kibaruyaw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ jamana ɲɛmaa colonel Assimi Goïta a ye maaba bisimila kunu ko Mali kan ka tɛgɛrɛ fɔ hali n'a y'a sɔrɔ Burkina Faso nana ka na hakilinaw jira o ye tiɲɛ ye nka ka Mali yɛrɛ kɔni lafiya pewu o ye Burkina Faso ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma nin ye walasa o jamana fila o bɛ tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na o dun y'a fɔ ka gɛlɛya min fɔra Zeguwakaw yɛrɛ sen b'a la ka d'a kan ko nana ka na teriya sira lakana sira don ka bɔ nɔgɔya la Burkina ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka kɛ kɛcogo jumɛn na ko ka o fɛɛrɛw tigɛ gɛlɛya tun bɛ Mali ani Burkina furancɛ la wa ko nana k'aw bɔ yen Burkina n'i bɔra Burkina i ka don Mali la n'i bɔra Mali la i ka don Burkina o bɛɛ la ko a bɛna sinsin fɛn min kan Mali ani Burkina Faso a dancɛ n'i bɛ fɛ ka taama ti jɔ kilo 1000 ani kilo 300 bɔ ɲɔgɔn la o lakanali ko ma nɔgɔn o nana ye k'a fɔ Mali jamana ɲɛmaa colonel Assimi Goïta ko a ka baara taabolo ka ɲi ko ka maa foyi ka k'i la o tɛ kojugu ye o siratigɛ la Burkina Faso o jamana ɲɛmaa n'o bɛ tali kɛ Paul Henri Daminba ko ale ye ciladenw bila ka na kumaɲɔgɔnya kɛ ni colonel Assimi Goïta ye ko a ka ɲi jamana fila in k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'a ma kɛ ten bɛɛ ko lakana min ni Burkina Faso mako b'a la ko a tɛna se ka kɛ o ye jigi da yɔrɔ o yɔrɔ kan o dalen don a la k'a fɔ ko o laban bɛna kɛ gɛlɛya ye wa ko o dɔrɔn tɛ Burkina Faso ka n'i y'a da bɛ 100 sarada min bɛ yen bi n'o ko kana colonel Assimi Goïta kumaɲɔgɔnya ko a ka ca kosɛbɛ o taama min filɛ n'o o b'o taama la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko taama sen de b'u kɔrɔ o ye baara caman kɛ kunu dɔw ko k'u bɛ Mali la yan kabiri jumadon nka sɔrɔsi ko ye ko min n'a a ɲɛdɔn man di k'a dɔn ko ninnu bɛ yan o kɛra kunungo tɛnɛ nka kunnafoni y'a jira u ka baaraw yɛrɛ taabolo la misali la o ni chef d'état major de l'armée malienne
général de brigade Umar Jara o ni ye ɲɔgɔn ye o ye baaraba caman kɛ o ni ɲɔgɔn cɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ o min kɛra o de la malidenw y'a jira k'a fɔ nin kɔni Mali sigilen bɛ nin de kan wa ko n'a y'a sɔrɔ bɔda wɛrɛ bɛ Mali la ko nin y'a bɔda belebele ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ nin bɛ kɛ sababu ye a fɔra fɔ cogo min na dɛmɛ min ni Irisi jamana bɛ k'a se Mali ma ko dɔ bɛ fara kan sisan ka d'a kan ko bibi in na farafinna gun kan yan Vladimir Putin n'a y'a sɔrɔ dana maa b'a la bi walima danaya jamana b'a la bi ko Mali y'a danaya jamana ba ye o de kosɔn a tɛ fɛ ka kulonkɛ Mali ko la ni Burkina Faso fana nana nin cogo in na ko ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ taabolo bɛ ɲa Irisi jamana sigilen b'o kan n'o ma dɔ fara min kan o tɛna fɛn bɔ o la min laseli kɛra kunungo an fɛ yan a Bamakɔ gɛlɛya min ye Mali sɔrɔ o dongo n'a a kɛra Sevare Ɲono ani Bafo an b'a ladɔnniya k'a fɔ an ka jɛkulu min ka baara ɲɛsinnen bɛ kunnafoni di ma sɔrɔsiw tɔgɔ la a ye sɔrɔsiw fo kunun kosɛbɛ tiɲɛ na ko Mali sɔrɔsiw ye cɛw ye cɛw don ka da kan ko n'i y'a ye min kɛra o dongo Sevare n'i y'a danna nin ma minnu tun bɛ santinelle la garde la kɛnɛ ma olu de y'a kɛ n'a danna nin ma n'o tɛ mugujugu min pɛrɛnna ko n'i y'a mugujugu jateminɛ a tun dabɔra min kama Sevare kanko k'a ban ka d'a kan ko a cira kɛnɛ ma nka bɛɛ lajɛlen n'a ta o ta so o so ka sɔrɔ a la mètre 200 a bɛɛ lajɛlen cira wa ko kisɛ kɛli fana fɛn min ni o ye mun tun bɛ ka mobili boli o kisɛ min kɛra o la k'o de kɛra sababu ye n'a ko yɛrɛ nɔgɔyara tan colonel Sulemani Danbɛlɛ a ye nin kunnafoni di kunun DIRPA ale tɔgɔ la ko o kelen don min kɛra fana Ɲono ko Ɲono ta yɛrɛ o juguyara n'a bɛɛ ye ka d'a kan ko o fɛrɛla min tun bɛ na ni mobili ye mugujugu b'a kɔnɔ k'a fɛrɛlo Mali sɔrɔsikɛ in fɛrɛla o cɛw ma kojugu tuma min na ni a nana somi sɔgɔmada la k'a fɔ mobili min kana nin ti an ka mobili dɔ ye sani a ka se nin terroriste kofɔlen sani a ka se an ɲina yɔrɔ la ale ye kisɛ kɛ k'a bon kisɛ kɛli k'a bon o kɛra sababu ye n'ale terroriste kofɔlen tora yen wa mugu pɛrɛnna ko marifa ci yɛrɛ kɛra sababu de ye ni a ka mobili kɔnɔ mugu pɛrɛnna wa ko maa kelen dɔrɔn de jogira Ɲono b'a fɔ maa 4 jogira ye ko nin bɛɛ lajɛlen ɲɛna ka d'a kan fɔlɔ tun ni Mali lakanabaaw tun ye nin n'a ɲɔgɔnnaw tun bɛ boli ko bibi in na kɔni kuma t'a la o kunnafoni dira a tilara ka kunnafoni di kɛ kosɛbɛ gosi o dongo Faransi force Barkhane kɛlen kɔ ka gosi kan di Mali sɔrɔsiw ma ko o tun y'a labɛn ko Faransi u ka ko bɛ ka bɔ kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen ɲɛna ale ye nin filmer kuma jumɛn ka tila k'o labɛn kuma jumɛn ko o la Mali keguyara k'an di Mali ma ni Mali ye mɔni kɛ ka fuyi kɛ ka patrouille kɛ yɔrɔw la ka taa bɔ su caman in kan ni kunɲɔgɔn kelen tun dafara k'a fɔ Mali sɔrɔsiw bɛ yen hali ni kun ye mun kɛ sa a tun tɛ bɔ Mali sɔrɔsiw kun tugun nka ko Ala barika la min bɛ yen bi Mali bɛna plainte le ladon minnu fagalen filɛ maliyɛnw don ka d'a kan kuma in fɔra kabiri jumadon ko Faransi sɔrɔsiw taara dɔw labɔ u ka so k'u faga misigɛnnaw kun don k'a bɛ mɔgɔ 8 bɔ kabiri o don o fɔra o maa olu ma ye hali sini wa ko Faransi de ye nin maa kofɔlen ninnu faga ka labɛn kɛ sisan ka n'a jira k'a fɔ ko Wagner ko o de kɛlen bɛ sababu ye ka ninnu fa ko in bɛɛ lajɛlen dara kɛnɛ kan o de la kunun an ka Mali sɔrɔsiw ye kunnafoni di ko ka sɛgɛsɛgɛli kɛ joona wa Mali ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a jira k'a fɔ Faransi bɛ namara min na ko a yelen don o ye t'o la ni ko dɔ kɛra walasa maaw ka ɲɛna walima ka don maaw n'u hakili cɛ o ye ko wɛrɛ daminɛ ko Katibaden Massinɛ ko o ye Mali Irisi jamana minnu nana dɛmɛ kɛ Wagner ko ye kelen minɛ o la Wagner o y'o jaabi o ko olu ka maa tɛ to kɛlɛda la k'a minɛ kuma t'a la Wagner ko o y'o kalikan ye n'a sɔrɔ Irisi jamana minnu nana dɛmɛni na k'olu de ye nin fɔ Wagner tɛ Mali la minnu bɛ Mali la kafo bɛɛ minɛ a ye kɛlɛdaga la k'o tɛ se ka minɛ ko o ye min minɛ n'o ka a prévu bɔ ka na n'a ye n'Ala sɔnna ma ko lebu min ni a ko bɛ Faransi kɔnɔ tiɲɛ in na k'a bɛ Faransi sɔrɔ Saudiya a b'a ladɔnniya k'a fɔ maliyɛn dɔw tun bɛ Imura kɛnɛ kan k'o don ko Saudiya
imura kɛyɔrɔ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ maliden minnu tun bɛ yen olu ye Macky Sall ta tɛgɛ la ka da ka k'o to alikaba kɔnɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ o gɛrɛla ko lakanabaaw la ka a ɲini k'a fɔ o bɛ fɛ ka kuma ni Macky Sall ye wa ko Macky Sall i nana Iji la i nana imura la i ye sulama ye Mali dun tɔɲɔnen bɛ aw bolo o ko bɛ kɛ kɛcogo jumɛn na an b'a ladɔnniya k'a fɔ u ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ k'u ka laseli kɛ k'a yira Macky Sall la ko n'o don an bɛ alikaba kɔnɔ a k'i kali o ye a dɔw lase arabu dɔw ye a kumatɔ lase nka o ye a fɔ nin cogo in na an k'o lamɛn. Mais on doit le photographier. L'embargo sur le Mali. Il faut enlever l'embargo sur le Mali. On a fait un assaut. Vous avez prié enlever l'embargo sur le Mali. S'il vous plaît, à cause de Dieu. S'il vous plaît. Inch'Allah. Que Dieu vous protège. Enlevez l'embargo sur le Mali. Inch'Allah. C'est une demande forte dans la Kaaba. Il faut nous répondre, Monsieur le Président. Il faut nous répondre. Il faut nous répondre, Monsieur le Président. Enlevez l'embargo sur le Mali. À cause de Dieu. On est devant la Kaaba. C'est une demande forte. C'est une demande forte, Monsieur le Président. Merci, merci. Macky Sall ye layiru di ko embargo bɛ wuli k'a ye a kan di alikaba kɔnɔ arabu dɔw olu de farala malidenw kan i bɔra kɛyɔrɔ la ka nin kunnafoni ɲini ka ɲininkali kɛ Macky Sall la sulama don ko a bɛ yɔrɔ min na o ye diinɛ yɛrɛ yɔrɔba ye n'o ye alikaba ye o y'a lasiɲɛ misali la alikaba la i bɛ alikaba ɲɛfɛ embargo i b'a wuli wa i t'a wuli a ko n'Ala sɔnna ma alikaba kɔsɔn k'a bɛna wuli o lasiri kɛra k'aw to imura la tile 2 in na Moptikaw fɛ yen nɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ directeur régional min bɛ Mopti ale ye lajɛrɛ kɛ ko ka ɲɛsin Mopti lakanako ma ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ région bɛɛ kɛra ta ye min ka fisa bɛɛ k'i jija i taayɔrɔ la o de kɔni ka fisa o siratigɛ la ale fana ye Moptikaw fɛn fɛn da kan ka don lakanako la a y'u bɛɛ wele k'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka kunnafonilaw wele k'olu jɔyɔrɔ ka bɔ a la kosɛbɛ ka a da yira o la k'a fɔ bɛɛ k'i sen don Mopti lakanako la min ka fisa o de an b'a ladɔnniya k'a fɔ kunnafoni dira kunungo Burkina Faso kaw coup d'état kɛlen kɔfɛ CEDEAO kun y'a jira k'a fɔ kalo min filɛ an kunna n'a tile 26 ye bi ye ko Burkina Faso k'i jija yanni a tile 25 cɛ n'o kun ye kunungo ye ko u ka waati fɔ ka kalafili kɛcogo la ko n'o tɛ u ye san 3 min fɔ ko ka ca an b'a ladɔnniya k'a fɔ kuma fɔli kunu jaabi dira o ma Paul Henri Damiba a bɛ i n'a fɔ a ye jafariyanbu wɛrɛ dun ka d'a kan ko CEDEAO ma ko CEDEAO tɛ ko in kalama sani CEDEAO k'a fɔ k'a bɛ kalafili ko kuma fɔ jamana min ni kilo 150 tɛ se ka boli ni i ni diyarisi dɔ ma bɛn ko a bɛ se ka kalafili ko kuma fɔ o yɔrɔ la wa ko n'a y'a sɔrɔ kalafili ko bɛ CEDEAO kɔni hakilina na ko CEDEAO kalafili ko kuma tɛ yen bi Burkina Faso san 3 fɔra yan'o cɛ ni a banna o don n'a yɛrɛ ma ban fana o n'a fɔcogo don ka fɔ ko da bɛna don waati dili la kalafili la ko kuma kɔni t'a la o kunnafoni dira kunungo Burkina Faso kaw a jamana ɲɛmaayaso la Thomas Sankara ale ka kiri banna kuma dira Thomas Sankara somɔgɔw ma ko ni kiri banna aw bɛ mun ɲini o coup d'état nin kɛbaaw fɛ n'o kɛra sababu ye ka Thomas Sankara bɔnɛ nin na o ko k'u bɛ dɛrɛmɛ 1 de ɲini ko olu y'a dabɔ min kama wariko tɛ o y'a dabɔ de Thomas Sankara fagacogo jumɛn na o y'a dabɔ o min kama n'a kɛra o ye ka ban ko olu hakilinako fanba banna o la ko u kɔni bɛ min fɛ dɔrɔn a kan ka kɛ kɛcogo min na k'a fɔ o bɛna diɲɛ o kɔni kɔ ko kuma t'a la nka o ka d'a la k'a fɔ ko olu k'a fɔ n donna ko la wari kosɔn ko o bɛ min ɲini sariya ye fɛn bɛɛ ye ka d'a kan ko n'a ɲɔgɔnna tɛ kɛ ni dɔ ma di wa ko mako bɛ min na o ye dɛrɛmɛ 1 pewu a tɔ ko tɛ olu ka sira ye Laginɛkaw fɛ yen nɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ
o kelen no min fɔra Burkina Faso ma kelen tun fɔra Lagine jamana ɲɛmaa ma Mamadi Doumbia avril kalo min tile 26 ye bi ko a tun jirala k'a fɔ ni kalo tera tile 25 ma o k'a sɔrɔ Laginekaw ye waati di kalafili kɛcogo la nduma waati di ko sariya b'u nɔ minɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ fɛn min n'o ye Laginekaw ye o ye jaabi di a la ko olu ta ko m'o bɛɛ bɔ n'a tɛmɛna nin kan k'olu yɛrɛ bɛ nin sen bɔ CEDEAO ko la maa si da tɛ don olu ka kalafiliko kuma la k'u bɛɛ bɛ ka yɛlɛma de don Lagine san'o yɛlɛma ka don k'a fɔ u bɛna maa wɛrɛ lamɛn ko kuma kɔni t'a la Faranskaw fɛ yen Emmanuel Macron kɔni kɛra jamana ɲɛmaa ye ɲininkali min bɛ yen bi yali a bɛna yɛlɛma don a ka ko la wa caman kɔni y'a jira k'a fɔ Emmanuel Macron ti yɛlɛma don a la hali n'a danna o don a ye se min sɔrɔ min yɛrɛ ko man di farafinna bɛɛ ye bi n'o ye Jean-Yves Le Drian ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko o kɔni y'a jira k'a fɔ ale sɛbɛkɔrɔ sawara kosɛbɛ o b'a jira k'a fɔ u ye kɛlɛ bila yɔrɔ min u bɛ tila k'a ta o yɔrɔ kelen pe la min bɛ n'o kamana gansa o y'a ye k'a fɔ ko Burkina Faso ka banni ka tugu Mali kɔ k'a bɛna kɛ tiɲɛniba de ye ka ɲɛsin Faransi ma o bɛ ka a minɛcogo fɛn fɛn na ko a ɲɛli bɛ gɛlɛya sa ka da kan ni cɛ fila ka ɲɔgɔn ye k'a fara Irisi jamana u ka lasigiden kan ko o bɛ kɛ fɛnba ye min bɛ nɔgɔyaba don Mali yɛrɛ gɛlɛya kow la fɛn min n'o ye Faranskaw fɛ halisa kunnafonidilaw ye jalaki ta ka ɲɛsin CEDEAO UEMOA farafinna kɛlɛya tɔnba hali diɲɛ sereginaani tɔnba ma a kuma o kuma ni a sera k'a fɔ ko Mali sera ka ko dɔ kɛ terrorisiw la mankanba bɛ ci nka ko terrorisiw nalen filɛ ka na bi Sevare kan ani Mali kan fila bɔɲɔgɔnko kan ko nka CEDEAO ma fɛn fɔ Ala ka hinɛw la o kuma t'a la maa si ma fɛn fɔ wa ko nin bɛɛ la sisan ni Mali ye ko nin kɛ dɔ bɛ wuli n'o ye o kɔrɔ min ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko farafinna bɛɛ kɔni sɔnna bi ko Mali k'i jija a ka ca Ala fɛ n'a y'a sɔrɔ farafinna kan ka bɔ nin gɛlɛya la a bɔbagaba ko ye Mali de ye Ukraine Vladimir Putin o bɛ lajɛrɛ dɔ la bi Alman jamana kan Vladimir Putin a ye kangarima da k'u ye l'Américain ka ciladen bɛ yen jamana caman ciladen bɛ Alman jamana kan bi ka lajɛrɛ kɛ lajɛrɛ dun o y'a fɔ kun min kelen pe b'a la o y'a ye k'a fɔ ko o ka fara ɲɔgɔn kan ka Ukraine dɛmɛ ko n'o kɛra o ye nafolo caman bɔ a musaka bɛ t'i jɔ miliyɔn 800 bɔɲɔgɔnko la k'o ka di Ukraine ma k'a yɛrɛ dɛmɛ ni kɛlɛkɛminɛnw ani kɛlɛcɛw ye nin kuma fɔlen o de la Vladimir Putin a ye nin kuma fɔ ko ale dun ye kangarimada kɛ l'OTAN ye o bɛ ka nin min kɛ ko n'a a tɛmɛna nin kan a bɛ kɛ foroba kɛlɛ ye n'o ye guerre mondiale ye n'a dun kɛra o ye ko maa wɛrɛ nɔ tɛ dɛ l'Américain ani l'OTAN k'o le de nɔ don farikolo ɲɛnajɛ nasiraw la an b'a ladɔnniya k'a fɔ an denmusow u bɛ sana yɛrɛ na bi tan an bɛ waati min na komi sisan o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ Centro FC o ye balontan jɛkuluba ye Bamakɔ an denmuso n'o bɛ tali kɛ Kajatu Jarala ale bɛ yen olu tun taara Segukaw fɛ yen FC Tamba ka taa Kwada ni wele o kɛra ciko banna yen ka da kan an denmuso ka équipe n'o ye Centro FC de Bamako olu ye wasa don FC Tamba la Segu 11 ani Kanangolo an denmuso ye 30 don a ye 10 don ka tila a ye balontan ɲumanw kɛ o kɛra Segukaw fɛ yen na Ala ma ko wɛrɛ kɛ fana fɛn min n'o ye alamisa nata bi yɛrɛ bɛ AS Momo an denmuso min bɛ n'o bɛ tali kɛ Fatimi Jarala ale bɛ équipe na Sikaso olu bɛ na kunda Moptikaw fɛ bɔ Sikaso bi k'i kunda Mopti ka sini u b'o lafiya sini kɛnɛ n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ o ka balontan kɛnɛba min bɛ yen n'o Stade Barama Bokomi ye o bɛ nin Kwada ɲɔgɔn na o ni équipe min bɛ nin Kwada ɲɔgɔn na o ye Badenya FC n'o ye Mopti équipe dɔ o bɛ nin Kwada ɲɔgɔn na o la an bɛ dugawu don kɛ Ala ka ko kura bi don an garisɛgɛ la Mopti kanubagaw an bɛ ɲɔgɔn bila yan ne bɛ aw fo ka waliɲuman dɔn